Ala kira tɔgɔ 5 bɛ yen. N'i bɛ fɛ Ala ka danfɛnw k'i kanu, cɛw k'i kanu, musow k'i kanu ka girin i kan, Ala kira tɔgɔ 5 bɛ yen o b'a kɛ. Ala kira ko don dɔ, a ko ne Muhamadu tɔgɔ 5 bɛ ne na, o ye ne tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ di. N balimakɛ, n'i bɛ fɛ i ka manja yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, cɛw k'i kanu, musow k'i kanu, adamadenw k'i kanu, hali Ala ka dantanfɛnw k'i kanu, bilahi Ala kira tɔgɔ 5 in de don. Ayi, n bɛna d'i ma. Muhamadu ko nin tɔgɔ 5 in de ka di ale ye ka tɛmɛ tɔgɔ bɛɛ kan. I b'o tɔgɔ 5 dɔn? A fɔlɔ fɔlɔ Muhammadun, a filanan Ahamadun, a sabanan Almahi, a naaninan Alhashiru, a duurunan Al-Akibu. Kira ko nin tɔgɔ 5 de ye ale kira tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ di. Dati, adamadenw ye kira kanu dɛ. Wallahi. Cɛw ye kira kanu, musow y'a kanu, jinɛw y'a kanu, jikɔnɔfɛnw y'a kanu, gelenkafɛnw y'a kanu, dantanfɛnw y'a kanu, min bɛ pan, min bɛ fufu disi kan, a bɛɛ ye Ala kira kanu. Wallahi, Konate. Jiri tun bɛ sɔli kira taamatɔ kan, jiri tun bɛ sɔli kira kan, Makan kafiriw yɛrɛ de y'o sariya. Bilahi. O tuma n balimakɛ, ni e yɛrɛ b'i fɛ i kanu ka don adamadenw dusukun na, i b'a fɔ mɔgɔw ye kira kanu cogoya min na, Ala kira tɔgɔ 5 in de b'a kɛ. Wallahi, ne tiɲɛ. I b'i jija, kira tɔgɔ 5 in, i b'a bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 7. I bɛ Muhamadu sɛbɛn siɲɛ 7, i bɛ Ahamadu sɛbɛn siɲɛ 7, i bɛ Mahi sɛbɛn siɲɛ 7, i bɛ Hashiru sɛbɛn siɲɛ 7, i bɛ Al-Akibu i b'ale sɛbɛn siɲɛ 7. Dati i b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ, Wadudu parfum ani Muhamadu parfum, i b'o 2 ɲini k'o kɛ a nasi la. E ka to ka nin nasi mu. N'i bɔla, bilahi i kanu bi don mɔgɔw la, i yɛrɛ bɛna dɔn ko tiɲɛna ne ye fɛn dɔ kɛ. Wallahi. Nin ye kabako ye dɛ. Dati cɛ o cɛ ye nin kɛ, muso o muso ye nin kɛ, mɔgɔw b'i kanu u yɛrɛ seko t'a la. I mana ye kɛnɛ o kɛnɛ kan, a b'i dɔn k'i nana, n'i t'a la a b'i dɔn k'i t'a la. A ye nin kɔrɔbɔ a k'a lajɛ. Maa min b'i fɛ ka nafolo caman sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan, i b'i fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, i tɔgɔ ka fɔ nafolotigiw cɛla. Sura dɔ bɛ Kuranɛ kɔnɔ ko Iza Wakati, ni o ye Suratul Waqi'a ye. Suratul Waqi'a, maa min b'i fɛ ka nafolo caman sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan, ka ko baw kɛ n'a ye, Iza Wakati sura de b'a kɛ. E kɔrɔ boli, ka tilebi boli, ka bani ni baba boli, e ma maa sɔrɔ ye min bɛ se ka nafolo baara ye i k'a sɔrɔ, i bolola wari bɛɛ bana, n balimakɛ weleli kɛ, Iza Wakati nafolo baara i k'a kɛ. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, nin téléphone numéro in wele, ni o ye +223 72 24 02 98. Weleli kɛ dɔrɔn k'i mako bɛ Iza Wakati nafolo baara la. Wallahi e bɛna dɔn ko ja ko dɔnni bi Ala ka Kuranɛ kɔnɔ. A bɛ faamu? Ne y'a f'i ye, Iza Wakati n'a kɛla adamaden ye, a bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ, o ye ka adamaden garizigɛ yɛrɛ de dayɛlɛ, sababu bɛ na i bɛ nafolo yɛrɛ sɔrɔ. I kɛra diɲɛ mɔgɔ sugu o sugu ye, n'i bɛ fɛ ka nafolo mara, Iza Wakati baara kɛ. A saraka ye sɛ jɛma den 3 ye, mais baara in yɛrɛ bi kɛ 30,000, i bɛ 15,000 sara fɔlɔ, ani i ka sɛ sɔngɔ 1,800. I bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ dugu o dugu, i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani i ka sɛ sɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ,
b'i ka wari tɔ sara. Iza wakati nafolo baara bɛ kɛ nin cogoya la. Ni Ala ye maa minnu ka sababu kɛ an bolo, ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Yarabi maa o maa ka sababu bi an bolo n'an bɛ se k'a tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ, Ala k'o tigi tulo don nin kumakan in na, an ka se k'a tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ. Mais maa o maa de bɛ yen k'a tigi ka sababu tɛ an bolo, Ala ka n'o tulo don an kumakan na. K'o ye wulibali ye o, sababu ye tiɲɛ ye. Dɔ bi kɔrɔ boli ka tilebi boli ka bani ni baba boli k'a ka wari di moriw ma k'a di somaw ma, foyi ti ɲɛnabɔ a ka ko la. N balimakɛ, i ma s'a dɔnbagaw ma sa, na iza wakati nafolo baara kɛ i k'i dabɔ kuma bɛɛ la, i k'i sigi k'a lajɛ ni dɔnni ye tiɲɛ ye walima ni dɔnni ti tiɲɛ ye. Morilankolonw, olu de ye moriw tɔgɔ tiɲɛ. Ni yɛlɛnna réseau kan bi ka lajɛli kɛ, i bɛ bazɛn batigiw ye ka kɔlɔsi batigiw ye mobili dakabanaw kɔnɔ, mais n'i ka kungo f'u ye u b'i ka wari minɛ k'a dun, foyi ti ɲɛnabɔ. O de cɛyalen don bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Mali ye dɔnnibaa jamana de ye depuis kunu fɔ bi, mais n'an m'an farati, dɔnniko bɛ ka kɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ, mɔgɔw bina ban an ka jamana dɔnnibaaw ye n'an m'an farati. Bilahi. N'i kun nana n'i ka hami ye Mali la yan, dɔnnibaa kelen bi i kunbɛ k'i ka hami ɲɛnabɔ, ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ, hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan. Mais bi i bɛ don dɔnnibaga 100 kan k'i ka haju f'u ye ka waribaw d'u ma, mais foyi ti ɲɛ e ka haminaw la. Mais a kɛla cogo di? Dɔnni galo de cɛya la. Min mana kuranɛ c'est-à-dire sura damadɔ dɔ dɔrɔn ka hadisa damadɔ purumuru ka fara ɲɔgɔn kan, o bɛ wuli réseau sanfɛ k'ale fɛnɛ ye dɔnnibaa ye. U bɛ kule ni fɔnɔ na arajow ni telew la. An bɛɛ bɛ taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ dɛ. Adamaden i ti min dɔn i da b'o la, mais i bɛ se min na kuma o kan dan i ka dɔnda la. Maa o maa n'i dan i ka dɔnda la, Ala b'i dɛmɛ wa barika b'i k'i ka ko la. Mais e k'i bisa bɛɛ la, e k'i b'a bɛɛ ɲɛdɔn, e b'a bɛɛ fɔ i dabara la, a dun si ti ɲɛ e bolo. Yɔrɔ a kɛla kamanagan ye. O tuma iza wakati diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan k'ale ka teli nafolo ko fɛ, o ye teliya dan ye. N'i b'i fɛ ka nafolo gisi k'a sɔrɔ teliya la, karabali la, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, konsigasi t'a kɔfɛ, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ, o ye iza wakati nafolo baara de. Baara in ye 30,000 ye, nka i bi 15,000 sara fɔlɔ an'i ka sɛsɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. Garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. An bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye, ka dugawu ɲini u fɛ, ka ɲini Ala fɛ Ala k'an sago k'an ye.